Sherifla jabaranso la jabago anga folini wala nyoma aw bela jene ko aw bisimila aw ka sariya blo jamukan keneka sariya blo jamukan keneka ina fo la dala kula min ye sariya domagaw ya mu wole kana masala hakinaw ka mu min ka sawe kanene aw bela jene bo kumbana sariya ye mun fala ni ndwa ta fiew kana kle ula bi tuguni amina hakina ka mi ni o fana keme ka mawgan kamana yoro chamana anga jamana kono duba kono haka jaka se togodaw ma o jumay kama do nomene do ka waleya kama babu abina sigi odeka bi le thème du jour le caractère personnel de la peine babu be odeka ka don nomene dok wera kungoro ima kominga ka imene o kungoro anya ye obike anga jamana kono anya misali chama ye jango togodawla haka jaka se duba kono ma sare mun fo ula babu abe oreka mabe kenaka mi miseka ni wala onye kanini aw bala bjene bo kuma kono mawlele maître Koto Traoré avocat au barreau du Mali et du barreau pénal international ana lebi ñoo fa ni kuma ina mim ka sobe ana bo kumban kono bi ana do sare ye mun fo koina mini ni ngote kele babu na do nga soni wala sanini awanga famali soro aka ametena ni inshallah. Maître Traoré an woni me fo sangana wati ka segaka kuma inana family chama sor la wala lula folo ni wala nondo etado sutura kifo ka enflalike jama bela jele fo folo Mali kono ni Mali kofe ka télévision so nyama fo ka foli fana la se kramoma yere fo ka wulika jola ni mbeye ka wulika jo jabi dode wala teta wulika jo ni timna ndia ko ambi erebet la ka foli la sagi fana ma ika jamana jola parce que jamana jodo de niye ka jamana kono de mbo uka hakaw kalama parce que hakay mu yere geleya ba ukan kusebe uka nyanama ya konnala kifo ajaranye wala hakla jigi ni sariya seina an woni me aye min anga jamana sariya sumaye ama aye ale kono asariya se kono donna article 9 de la constitution ore bina ni fanyana mais esababu la bi amena don sariya kuma kan la koro jumé bala awa fo chugudi la peine est personnelle nul ne peut être poursuivi arrêté ou inculpé qu'en vertu d'une loi promulguée antérieurement aux faits qui lui sont reprochés. Tout prévenu est présumé innocent jusqu'à ce que sa culpabilité soit établie par la juridiction compétente. Le droit à la défense, y compris celui de se faire assister par l'avocat de son choix, est garanti depuis l'enquête préliminaire. Jamana sariya suma kono mina ni fo awnyana mais babalangana amba fe kan nkoro indo mimbe ala wala na fara ko toro angol ma na fara ko pen amba don torade ale re mu sariya la pen sutura ye kan nyingali njabite fe woreye ni amen anka nazrakana ko la pen te fe woreye sariya ye nyangeli bremi ko fo ni mai waleya ke waleya mi ni sariya ye ma akun akeli nyamaria kuma la surunyana ni mai waleya fen ke sariya dun ko ni ninke ni brebe bikan bo bere mi be bikan ni abike sariya ka tabulu kren na namba fama tukuna anga nazaraka na ko procédure pénale affaire pénale oye waleya mumbe aramade la se kasola doma. Bon, ni chuali ke sariya koko ibise kata sanduru kasoke obe wele to ukana ko pen oye bamananga na bere mi be bika sariya konna la sariya e bere mi fo ni ye chuali ke ibise kata bla kasola ni ye ma bonne anila ibise kata bla kasola ona anyona tan chama waliya fen bi na bi aramaden la se kasola donima o fana ko fe na bi se ka aramaden blaka na folo sara jamana inamba fama ko amanda donc o waleya nunu mi sariya ye o fo ni ye ninke ni brebe bika ibe se ka ta kasola walima ibe se ka blaka na folo sara jamana inamba fama ko amanda o wale mi be ta ka bika abse ka ke sanduru ye abse ka ke santanye abse ka ke shika so yere abse ka ke fenye bon obanga sariya konna la même à la batoli ote kela tuguni no namba fama nazaraka na ko
peine de mort n'i ye tiɲɛli cɛjugu kɛ sariya ko maa yɛrɛ i bɛ se juge bɛ se ka ɲangili bere b'i kan k'a fɔ k'i fana ka fa o ɲangiliw b'an ka sariya ninnu kɔnɔna la mais a labatoli sisan o ti kɛ la donc k'a yira k'a fɔ dɔrɔn peine tɛ fɛn wɛrɛ ye ni maa ye waleya fɛn fɛn kɛ ni waleya in kɛli ma daga sariya fɛ ni i bɛ se ka taa kaso la ou bien i bɛ se ka bila ka nafolo sara a bɛ fɔ o de ma ko peine nanzarakan na bamanankan na bere min bɛ ta ka b'i kan sariya fɛ sariya kɔnɔ dɛ n'i ye waleya kɛ waleya min ale sariya kelen ko a man kan ka kɛ a bɛ fɔ o de ma ko peine. An ye nin kɔni faamu maa o maa bɛ ka an lajɛ hakili la ne y'a faamuya cogo min na caman bɛ sɔn k'a faamu o cogo kelen na o la sisan ka kɛ ni an yɛrɛ ka hakilina ye min sɛbɛnnen filɛ nin ye le caractère personnel de la peine ko maa tɛ se ka a kɛ maa nɔ na min ye a ko kɛ walima min nɔ minɛ na min dɔnko b'a la ko k'a ɲɛsin o ma mais sariya la an kɔni b'a a kolojɛ kuma mɛn nin cogo in na wa kɔrɔ yɛrɛ jumɛn b'o la sariya la tuguni. Sutura i b'a dɔn sariya dilala ni hakilila dɔ ye min bɛ kɛ sababu ye ka adamaden bonya a ka hakɛ kɔnɔna la maa min ni ale ka fɛn tɛ waliya la waliya min n'a bɛ ale sariya in yɛrɛ sɔsɔ sariya dilala hakilila jɔn na nin kuma in kɔrɔ tɛ foyi wɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ ko sariya bere fɛn fɛn bɛ yen n'i ye tiɲɛli kɛ a bere in tɛ bin maa wɛrɛ si kan fo maa min yɛrɛ ye tiɲɛli kɛ bere in bɛ ta ka bin o de kan maaw k'a faamu k'a fɔ ko a kɔrɔ bamanankan na tɛ foyi wɛrɛ ye sariya dilala k'a fɔ ko e min ye tiɲɛli kɛ walisala e min ye sariya sɔsɔ a bɛ kɛ suɲɛli ye a bɛ kɛ ŋanamu ye a bɛ kɛ i yɛrɛ nana dankari maa dɔ ka hakɛ dɔ la ou bien sariya ko dan man kan ka kari fɛn min ne nana dankari o la ni maa ka kan ka taa o kaso la ou bien maa ka kan ka nafolo sara jamana ye ou bien i nɔ ka kan ka mina sariya minan kɔnɔna la a bɛ kɛ maa min y'a wale kɛ a ti kɛ k'a fɔ ko ka a ba ye nin ye o kana a nɔ la o fɛn tɛ an bɛ min na bi n'a bɛ fɔ a ma ko procédure pénale n'i y'a mɛn dɔrɔn waleya min bɛ maa lase kaso la n'i y'a mɛn dɔrɔn a ɲangili bere a tɛ tila kɛbaga ni maa si cɛ kuma in kɔrɔ ye o de ye la peine est personnelle n'i y'a ta i k'a lajɛ i da sera an ka sariyasun min ma Mali kɔnɔna la sariyasun t'ale sanfɛ ale de bɛ wele sariyasun bɛɛ ba n'a fa ye o de ye n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko constitution o constitution mana min fɔ o b'a yira k'a fɔ sariya tɛ Mali kɔnɔ min b'a sanfɛ hali ni jamana ye bolonɔ bila sɛbɛn kɔfɛ sɛbɛn min na o sɛbɛn in tɛ ale sanfɛ n'ale ye min fɔ o de y'a yira k'a fɔ ko ni maa ye waleya cɛjugu kɛ a ɲangili bere in a ti bi maa wɛrɛ foyi kan a bɛ bi ale min yɛrɛ y'a kɛ a bɛ bi ale de kan maaw ko o faamu kosɛbɛ a kɔrɔ ye o de ye o tigilama min y'a kɛ k'a fɔ ko a karisa ma sina ale ma sɔrɔ bi an bolo kɔrɔ an ka taa a kɔrɔkɛ minɛ ka na kɔrɔkɛ dun m'a kɛ kɔrɔkɛ t'a kalama kɔrɔkɛ nɔ t'a la o ye binkali wale ye fɔ wɛrɛ foyi t'a la o ye binkali wale ye ou bien karisa an m'a sɔrɔ a fa bɛ yen an ka taa minɛ ka na ale de ye suɲɛli kɛ ale ma sɔrɔ min ye suɲɛli kɛ mais aw taara ka taa a fa minɛ ko ni a mana fa e bɛ to bolo la o ye binkali wale ye n'i taara ba minɛ o ye binkali wale i taara teri minɛ o ye binkali wale i taara maa minɛ ka na parce que k'o b'a dɔn n'a ma ye o ti bila n'a ma ye o nɔ bɛ minɛ o ye binkali wale ye fo cogo foyi wɛrɛ t'a la binkali wale kɔ a diyara n ye mɛtiri ka kɛ ni an ka waati ye nin kɔni ɲininkali min bɛ an bolo maaw b'a la ka nisɔndiya sɔrɔ nin waati in na an tɛ ka nin dingɛ kuma fɔ ni an y'a faamu i y'a bɛɛ tɛnku sariya la an minnu ye sariya baarakɛbagaw ye ni aw ye sokɔnɔdonbaw ye avocaw don est ce que minnu bɛ ka fɔ nin ye aw ka don o don baarakɛtaw la minnu ye paratigi ye est ce que minnu kan ka nɔminɛni ni sariya laboli u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi wa. ni gɛlɛya dɔ bɛ jamana in kɔnɔna in na sutura o ye nin dɔ ye an b'a ye caman ye jamana in kɔnɔna la i b'a ye polisiso la i b'a ye gendarmeso la i b'a ye hali kiiritigɛ bonda dɔw la maaw minɛlen de don k'a fɔ ko a karisa ani karisa tun bɛ ɲɔgɔn dɔn suɲɛli dɔ kɛra o tigilama in bolila mais ale ni min bɛ ɲɔgɔn dɔn o bɛ minɛ ka na k'a tila k'a fɔ a ye de polisi la n'i ma karisa ma ye e ti bila
an b'a caman de ye don o don an b'a ye an ka baara kɔnɔna la an b'a mɛn Mali kɔnɔna la gɛlɛya dɔw n'o bɛ yen sariya labatoli la o ye nin ye maaw bɛ ɲinɛ f'i b'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ maa mun ka kan ka sariya labato sariya min n'an b'a fɔ a ma ko loi pénale o labatoli bɛ daminɛ kiiritigɛlaw la k'a lawaleyali yɛrɛ kɔlɔsi bɛ kɛ procureur ye n'o ye procureur général ni procureur de la république ye ka na se officier de police judiciaire ma o ye polisilakaw ni gendarmelakaw ye minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ fɛ ni labatoli wajibiyalen b'a bɛɛ kan maaw k'a faamu k'a fɔ ko maa man kan ka taa minɛ fɛn na fɛn min ale ma kɛ sariya ko maa min nɔ ka kan ka minɛ fɛn na n'a y'a sɔrɔ tiɲɛlikɛla ni maa min nɔ minɛna a n'a jɛra ka tiɲɛli kɛ maaw ka danfara k'o ni ɲɔgɔn cɛ misaliyala ne ni maa dɔ farala ɲɔgɔn kan ka taa sariya ya ko waleya min man kan ka kɛ an taara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne bolila o sɔrɔla o nɔ bɛ minɛ o bi jate minɛ komi o ni ne min ye tiɲɛli kɛ anw bɛɛ bɛ nɔ minɛ komi anw tiɲɛlikɛlaw de ye ninnu ye parce que dɔ in ma sɔrɔ o t'a yira k'a fɔ ko e min sɔrɔla e dun ye tiɲɛli kɛ e n'a tigilama jɛra ka tiɲɛli kɛ i b'a ye k'a fɔ sani maa mun bɛ fara ɲɔgɔn kan groupe la ka taa mɔgɔw bɔnɛ u ni la dɔw bɛ boli dɔw bɛ sɔrɔ n'o sɔrɔla sisan an b'a fɔ o la an ka nanzarakan na ko co-auteur maa mun jɛra ka tiɲɛli waleya kɛ o n'u ko tɛ dɛ maaw ka danfara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ les co-auteurs tubabukan na maa mun farala ɲɔgɔn kan a kelen kelenna mana sɔrɔ a bɛɛ bɛ nɔ minɛ walima e ka tiɲɛli kɔnɔna la marifa kɔnɔna la maa dɔ bɛ yen a ye dɛmɛ d'u ma a ma fagali kɛ dɛ mais a ye dɛmɛ d'u ma a yɛrɛ k'a fɔ k'ale ye dɛmɛ d'u ma an b'a fɔ an ka nanzarakan na ko complicité ka dɔ ka kan ka maa fa maa dɔ y'a dɛmɛ k'a fɔ maa min ka kan ka fa a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la ou bien a y'a ka adresse d'a ma ou bien a ye marifa san k'a di maa fala ma a ka taa kama i y'a faamu e min ye maa fa n'i minɛna n'a yera k'a fɔ k'o tigilama in nɔ ɲɛra la o bɛ nɔ minɛ comme complice o tigilama bɛ nɔ minɛ o fana tɛ mais k'a fɔ ko ne ye nin waleya kɛ i bɛ taa sɔrɔ i kɔrɔkɛ a tɛ foyi kalama a la ou bien i terikɛ tɛ foyi kalama a la mais o bɛ i dɔn o bɛ taa minɛ kan na a tɛ complice ye a tɛ co-auteur ye o ye binkani waleya pire ye gɛlɛya de y'o ye maaw ka danfara k'o ni ɲɔgɔn cɛ ka dɛmɛ don maa ma ka sariya sɔsɔ n'i y'o waleya kɛ dɔrɔn i yɛrɛ bɛ nɔ minɛ a bɛ f'e ma ko e y'a dɛmɛ e ni n'a bɛ bɛnbɛn na an b'a fɔ nanzarakan na ko complice e nɔ bɛ minɛ sariya la dɛ o tɛ k'a fɔ ko bi kɛr'i kan maa min ye maa nɔ minɛ o bɛ se ka kɛ maa dun ye e min ye dɛmɛ don a ma hali ni tɛ dugu kɔnɔ n'a yera k'a fɔ e ye dɛmɛ don a ma cogoya la o kɛ ni waleya la e bɛ nɔ minɛ comme complice ɲangili bere min bɛ bi a kan o bɛ b'i kan bon n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ yen nɔ ani maa wɛrɛ jɛra ka tiɲɛli wale kɛ ɲɔgɔn fɛ o la sariya kan b'a fɔ c'est-à-dire est pénalement responsable l'individu qui commet matériellement l'infraction o kɔrɔ ye mun ye maa min ye tiɲɛli kɛ maa min ye sariya sɔsɔ wale kɛ o de nɔ bɛ minɛ n'aw groupe y'a kɛ a bɛɛ nɔ bɛ minɛ kelen bolila fila sɔrɔla a nɔ bɛ minɛ i ye dɛmɛ don a ma a nɔ bɛ minɛ mais e ma dɛmɛ don i ma bɔ a kalama k'a fɔ dɔrɔn maa min ye nin waleya cɛjugu kɛ o waleya cɛjugu kɛbaga o ye e dɔnbaga ye e bɛ dɔ kalama a la an ti i nɔ bila fo tigilama ka ye o ye binkali wale y'a yɛrɛ o bɛ dankari sariya la an b'a fɔ min ma adamaden hakɛ la n'a an b'a wele todunkan b'a la droit de l'homme adamaden ni hakɛ dɔ de ka kan sariya ka kan ka adamaden labato o ye adamaden ka hakɛ fɔlɔ ye jamana kɔnɔna la mais n'i taara maa minɛ ka na a bila i bolokɔrɔ fo ka taa lase kaso la don ma waleya min a ma kɛ sutura o ye sariya sɔsɔ wale jugumanba de ye o bɛ dankari sariya la kosɛbɛ a bɛ dankari adamaden ka hakɛ la kosɛbɛ. Maître nin yɔrɔ in a diyara n ye a walawala cogo la parce que a bɛ ka fɔ bamanankan min na a bɛ an ka sariya gafew kɔnɔ nin cogo in na i da sera jamana sariya sunba ma ne ko nin tɛ kɔlɔlɔ ye ba yɛrɛ ye ka ɲɛsin hali jo sariya yɛrɛ ma ni da sera a ma sisan wa. Kɔlɔlɔ belebele de don
sutura ka ɲasi Mali yɛrɛ kelen tɛ i mana jamana fɛn fɛn ta i mana jamana fɛn fɛn ta bi ko jamana min ni critique ko a ka critique sɛbɛn kɔnɔna la k'i tɛ nin ye yen nɔ ko nɔgɔ t'a la k'a fɔ ko n'i ye waleya kɛ i nɔ bɛ minɛ i ye waleya min kɛ e de kan ka taa kaso la maa tɛ taa maa nɔ la kaso la o de la i b'a ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ fɛnw bɛ wajibiya o la sariya fana nana fɔ n'o ye adamaden hakɛ yɛrɛ ye o y'a yira i mana sɛbɛn fɛn fɛn ta an b'a fɔ fɛn ma déclaration universelle de ani tous les traités internationaux n'a bɛ adamaden ka hakɛ kofɔ k'a labato a bɛɛ ko adamaden ka hakɛ adamaden lakantali sariya fɛ o dagalen de don o wajibiyalen bɛ jamana kan bon n'i ye maa mina fo ka taa lase kasoladenw ma fo ka taa dɔw yɛrɛ bi ɲangi k'a sɔrɔ waleya min ale ma kɛ parce que maa wɛrɛ y'a kɛ i y'a yira k'a fɔ ko o tigilamaa ma sɔrɔli min kɛ e bɛ to yan nɔ aw nɔ la o ye i ye dankari a ka hadamadenya hakɛ belebele de la n'an b'a fɔ o ma ko atteinte vraiment à un des droits fondamentaux de la personne humaine. Maître nin cogo kelen na ni an ye jateminɛ kɛ anw ka don o don kɔlɔsiliw bɔra a kan Kɔlɔnjɛba mara la dugu dɔ bɛ yen an ka kamalen dɔ a bɔra ka taa sanu ɲiniyɔrɔ la n'o ye Damana ye a taalen ye ko ani dɔw fara ɲɔgɔn kɔ walima a bolo sera dɔw ka minɛn dɔ ma ka a ta min ye suyani ye o suyani hukumu kɔnɔna na u ma dugu tɛ yɔrɔ kelen na u ka jan ɲɔgɔn na ka jan ni kilo 80 ye donc mun ye an ka lakanabagaw ye gendarme unité d'enquête u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka na dugu wɛrɛ la cɛni min ye suyani kɛ o kɔrɔkɛ bɛ yen u nana kɔrɔkɛ in minɛ k'a ka moto fana minɛ ka taa n'a ye gendarmerie la k'a datugu ka moto fana placer yen nɔ o misali fasugu ninnu na yala o bɛ don nin fana kɔnɔ wa? A bɛ don a kɔnɔ misaliya la kɔrɔkɛ man kan ka nɔ minɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ dɔrɔn dɔgɔnin ye tiɲɛli min kɛ ale dɔgɔnin de don a b'a dɔn ni a ma ye k'a fɔ ko a ye tiɲɛli min kɛ ani kɔrɔkɛ jɛra ka kɛ a yɛrɛ ma ɲini k'a ye fiyewu voilà a yɛrɛ ma ɲini k'a ye a bolila mais maintenant n'a bolila sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko ani kɔrɔkɛ de jɛra ka tiɲɛli in kɛ ou bien a yera k'a fɔ a ka tiɲɛli kɔnɔna na kɔrɔkɛ ye dɛmɛ don a ma ni o yera kɔrɔkɛ nɔ bɛ se ka minɛ mais ni o si ma ye parce que kɔrɔkɛ bɛ dugu wɛrɛ la ka bisigi kɔnɔna la parce que o de ka ca la bisigi kɔnɔna la ka taa kɔrɔkɛ minɛ ka na voilà an ye kunnafoni mun sɔrɔ o de ye kɔrɔkɛ minɛna u taara kɔrɔkɛ minɛ k'a ka moto fana minɛ o y'a sɔrɔ kɔrɔkɛ y'a ka moto yɛrɛ san yɛrɛ ale kɔni bolo dɔgɔnin bɛ Damana la mais ale ye kunnafoni de mɛn nin sababu la k'a fɔ k'a ye suyani kɛ k'a ma ye an bɛ minɛ i bɛ dɔ kalama la i b'a yɔrɔ dɔn quoi f'e k'a yɔrɔ fɔ i ka wele bila ma a kan na walasa i ka bila i b'a dɔn i bɛ o de la an ka c'est à dire baara bɛ hali bi ka kɛ jamana in kɔnɔna in na ni o ye a kiiri ta bunakun fanfɛla ye parce que i b'a dɔn ni a mankan cayalen de don sa parce que i b'a dɔn ɲɛnamaya tɛ yen kɛnɛya tɛ yen basigi foyi tɛ yen ni kiiri bunakun ni kiiri ma bila a yɛrɛ minɛn kɔnɔ kiiri ma baara kɛ sariya ko k'a ka kɛ cogoya min na n'a kɛra dɔrɔn k'a fɔ ko binkale wala bi nin fanga bɛ na n bɛ ko kɛ n t'a lajɛ sariya minɛn kɔnɔna la a bɛ na degun lase jamana kɔnɔdenw ma olu minnu yɛrɛ ta ye kiiri ye kiiri bɛ tigɛ olu minnu yɛrɛ tɔgɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ se tɛ olu ye o kama se min bɛ e ye e bɛ baara kɛ n'o ye o man kan i man kan maa bolofɛn minɛ kiiri tɔnkɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a ma ye k'a fɔ ko bolofɛn min b'a bolo o bolofɛn in sɔrɔla a ye tiɲɛli waleya min kɛ o sababu la moto a ye moto min san a yera k'a fɔ ko ale de n'a yirala k'a fɔ k'ale de ye moto in san a ye baara k'a yɛrɛ wɔsi la ka moto san o moto sanni ani dɔgɔnin tɛ ɲɔgɔn kalama dɔgɔnin ye suyali min kɛ o suyali fɛn in ma kɛ sababu ye a ka moto sɔrɔ o y'a sɔrɔ moto sanni b'a bolo o y'a sɔrɔ moto in y'a yɛrɛ halala ye moto in ka foyi tɛ dɔgɔnin ka suyali la moto man kan ka minɛ fɔlɔ ka bila susede a man kan ka minɛ ka bila sariya minɛn kɔnɔna la hali karisa ma n'i nɔ minɛna k'i ye suyali kɛ ou bien i ye jamana nafolo i y'a détourné i bɛ taa sɔrɔ bolofɛn min sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ k'a dɔn bolofɛn min b'i bolo bolofɛn ninnu a sɔrɔla i ye tiɲɛli min kɛ o de kɛra sababu ye k'a sɔrɔ n'o établi la o dalilu sɔrɔla bolofɛn min b'i bolo bolofɛn bɛ se ka minɛ
ka bla critiquer la bolo kiri bolo koroforo yani kiri ka ban mais wala misale kuma te ka taa fɔ maa min yɛrɛ ma tiɲɛli wale kɛ dalu ma ye k'a fɔ ko min ye tiɲɛli wale kɛ a dɔgɔnin de don k'a y'a dɛmɛ ka tiɲɛli wale kɛ dalu ma ye k'a fɔ ko a ye dɛmɛ don a ma n'o ye complicité ye dalu ma ye k'a fɔ moto min b'a bolo a y'o moto sɔrɔ ni dɔgɔnin ka suɲɛli sababu ye n'aw taara o minɛ k'a ka moto fana minɛ ka na moto fana bila bolokɔrɔ tan k'a sɔrɔ ni dalu si tɛ yen k'a fɔ u jɛra ka kɛ ou bien a ye dɛmɛ don kɔrɔkɛ ma ou bien a ka moto sɔrɔla o suɲɛli de sababu kɛra ye ale par exemple ni dɔgɔnin ye suɲɛli k'a ka taa nafolo d'a ma o nafolo ka k'a ko moto san moto bɛ se ka saisi ka bila bolokɔrɔ yanni kiri ka ban mais n'o si tɛ yen ka taa o minɛ ka na bila o ye bɛngali waleya de kɛlen ye maa min yɛrɛ ka kan ka sariya labato o de ka jugu. A diyara n ye maître mais ni na aw yɛrɛ ka sariya kumakan na a b'a fɔ ko valeur kuru ko ni maa tɔɲɔna walima i bɛ k'i ka hakɛw ɲini ko i bɛ se ka tɛmɛ sira dɔw fɛ. Est ce que nin ko in na sariya fana kɛ mɛ ka dayɛlɛli kɛ bi kɛra e min kan kɔmɔgɔ mana k'i bolo walima sugunadon mana ma k'i bolo k'o ta walasa ka nin fana ko ninnu bali walima k'i ka hakɛw ɲini a kɔnɔ o bɛ se ka kɛ wa. O bɛ sariya ye o bɔda bila misaliya la n'a y'a sɔrɔ ko maa min minɛna ni ɲɔgɔnna la k'a ye k'a fɔ a nɔ minɛna waleya la waleya min a ma kɛ a nɔ foyi t'a la min y'a a nɔ minɛna kiritigɛ bonda min ɲɛkɔrɔ n'a y'a sɔrɔ u y'a nɔ minɛ k'a bila ka taa kiritigɛ bonda la a bɛ laɲini kɛ fɔlɔ fiɲɛ bɔda ka d'a ma ni sɔn ma kɛ a b'i kan bila ka taa n'a ye cour d'appel la ou bien ni kiri kɛra a b'a yira k'a fɔ ka na ni dalilu ye ni sɔn ma kɛ a b'i wele bila ka taa n'a ye cour d'appel la ou bien n'a y'a sɔrɔ a tigilama in nɔ minɛna a bɛ juge bolo n'an b'a fɔ ma juge min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko waleya min fɔra ale tɛ hakɛ b'a bolo ni sɔn ma kɛ k'a bila ou bien kiri min daminɛna ale kan a ka taa n'o kiri ye a ka appel kɛ ka taa n'a ye cour d'appel la chambre d'accusation o n'u ka sɛgɛsɛgɛli mana yira k'a ye k'a fɔ ko a nɔ minɛlen bɛ fɛn na fɛn min yɛrɛ ale ma kɛ fiyewu a bɛ yira k'a fɔ a nɔ minɛkun tɛ parce que o de wajibiyara kiritigɛla fɔlɔ kan ni juge sɛgɛsɛgɛlikɛla don n'a y'a ye k'a fɔ waleya min fɔra ni nɔ t'a la ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ a bɛ sɛbɛn ta k'a fɔ ko an b'a fɔ sɛbɛn min ma ko ordonnance de non lieu k'a fɔ ko karisa a nɔ tɛ nin na ale ka kan k'o kɛ mais n'ale m'o kɛ a bɛ se ka taa kɛ fan wɛrɛ n'o ye chambre d'accusation ye sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'a yera k'a fɔ a karisa nɔ foyi tɛ nin na o n'u bɛ se ka arrêt ta n'an b'a fɔ ko arrêt de non lieu ka bɔ kuma kɔnɔna la kiritigɛla fana mana ye a nɔ t'a la fiyewu a b'a nɔ bila k'a fɔ ko karisa i bɛ relaxer n'a y'a sɔrɔ ko tribunal de don k'a fɔ ko i bilala min fɔra i ma i nɔ t'a la mais u bɛ se ka hakɛ da tigilama ma ka na jamana kama ni jamana de kɛlen k'a nɔ minɛ jamana kiritigɛla dɔw de taara bi a kan ou bien ni maa min kɛra sababu ka taa damaga sɛbɛn don ka taa bi a kan k'a minɛ a bɛ se k'i tourner o tigilama kama. maa bɛ se k'i tourner jamana kama. e bɛ tourner jamana kama ni jamana baarakɛla dɔ taara bi kan a kiri kɛra a yera k'a fɔ i nɔ t'a la i dun taara kaso la i bolofɛn tiɲɛna la i tourner jamana kama dɛ o ye hakɛ dɔ de ye. jamana bɛ se ka condamner. jamana bɛ condamner sariya de ko tɛ o nin bɛɛ ye sariya ka fɔlen de ye dɛ a foyi tɛ ka fɔ ko sariya de y'a fɔ i bɛ tourner jamana kama parce que jamana baarakɛla dɔ bɛ taa sɔrɔ o de ye nin degun in lase i ma. maître o yɔrɔ nin na sisan nɔ misali la i da sera min ma kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye juge d'instruction min ye juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ni o bɛ se ka taa fɔ cour d'appel la i da sera chambre d'accusation ma min bɛ cour d'appel la mais ni a y'a sɔrɔ procureur de ye i nɔ minɛ a ko la ka mana da i kan directement a m'a bila ka taa sɛgɛsɛgɛlikɛla la juge d'instruction fɛ f'a yɛrɛ ye mana da i kan k'i bila ka taa misali la kalo 3 la fo kiri ka tigɛ wa walima i ka bɔ walima i bɛ se ka tɛmɛ sira wɛrɛ kɛ. fo kiri ka tigɛ mais ni procureur ye waleya a y'i bila ka taa kiri la n'an b'a fɔ ko citation directe d'abord ni yɛrɛ b'a dɔn tigitigi k'a fɔ e m'a kɛ yanni ka kiri dɔw yɛrɛ cɛ i bɛ se ka laɲini kɛ k'a fɔ ko fiɲɛ bɔda ka d'i ma même jamana in kɔnɔ n'o gɛlɛya dɔw fana b'o la k'a fɔ ko n'i ye laɲini kɛ ko fo wagati dɔw ka se. dɔw ko kalo kelen yɛrɛ an y'o mɛn yan nɔ o ko kalo kelen. o tɛ sariya ka fɛn fɔlen ye an t'an da don la parce que sariya m'o fɔ sariya ko ni maa bilala ka taa kaso la hali sisan miniti min b'a suit i bɛ se ka demande kɛ laɲini k'i ka bila fiɲɛ bɔda la bon ni e ko ko ni dɔ ko ko wagati bon o n'u ye o adamaden hakilila ye mais o ni sariya in tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la
y'a faamu ka n'i ka ɲininkali ko ni procureur y'i bila ka taa i bɛ fiɲɛ bɔda ɲini n'a ma sɔrɔ i bɛ kiiri kɔnɔ ni kiiri kɛra i bɛ a yira k'a fɔ ni dalilu tɛ yen a wajibiyalen b'o procureur yɛrɛ fana kan ale bɛ mɔgɔ nɔ minɛ mais ale ta tɛ k'a fɔ k'a bɛ maa nɔ minɛ k'a fɔ ko fo wajibi la o tigilama in ka o tigilama in min fɔra ma o ka jɔ a la n'a y'a ye fana k'a fɔ ko min fɔra a nɔ t'a la ale procureur kelen bɛ laɲini kɛ k'a fɔ ko ka tigilama bila non ni kiiri bonda y'a bila fɔlɔ y'a bila a fɔra a banna ni fɔlɔ ma a bila pewu a bɛ laɲini kɛ ka taa n'a ye cour d'appel la o de bɔ sira b'a bolo sariya ye voie de recours min fɔ olu de ye voie de recours légal ye i bɛ laɲini kɛ fiɲɛ bɔda ka d'i ma n'o sɔn ma kɛ i bɛ kiiri kɔnɔ ni kiiri y'i bila a fɔra a banna n'a m'i bila kuma bɛ taa fɔ fan wɛrɛ. a diyara n ye maître waati banna an bolo bi pewu ɔ ka jɛmukan kuncɛ e bɛ ladilikan laban jumɛn se kiiritigɛlaw ma ani judiciaire yɛrɛ ma n'o ye jamana kɔnɔdenw ye. n ka ladilikan bɛ taa fɔlɔ anw kiiritigɛlaw de ma maa mun bɛ yen nɔ ni jamana yɛrɛ ye hakɛ di k'a fɔ ko sariya in labatoli anw fɔlɔfɔlɔ de kan ka kɛ o ye kiiritigɛla ye o ye juge o ye avocat ye o ye huissier ye o y'a bɛɛ ye fo ka taa se finidonnaw ma mais binkali fanga ka bon kosɛbɛ finitigilakaw ka fanfɛla fɛ ni procureur ka minɛn kɔnɔna de ye o k'i hakili to nin na kosɛbɛ k'a fɔ ko an ka sariya sunba yɛrɛ de ko maa n'o man kan ka minɛ fɛn na fɛn min a ma kɛ maa n'o kan ka minɛ fɛn na fɛn min a y'a kɛ ou bien fɛn min a yɛrɛ k'a y'a kɛ ou bien a ka dɛmɛli yɛrɛ a la ka bɔ o la ka na se jamana kɔnɔdenw fana ma k'a fɔ ko nin binkali wale n'a kɛra o ka wuli ka se sariya bunakun maaw ma ka wele bila ka taa fan wɛrɛ walasa u bɛ nin degun min kɔnɔna la u ka se ka bɔ a kɔnɔna la o y'u ka hakɛ dɔ ye k'a ɲini fana k'u ka sariya in a ka se ka dɔn mais a ɲini ka dɔn in n hakili la o baara in aw bɛɛ ka o de kɛ tan aw maa dɔw bɛ yen aw bɛ k'a kɛ ni aw yɛrɛ ka wuli ka jɔ ani aw bɛ baara kɛ baarada cakabɔna min na olu ka wuli ka jɔ aw bɛ k'a kɛ o la ka jamana kɔnɔdenw kunnafoniw ka hakɛ la sinon nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min wajibiyalen bɛ jamana yɛrɛ de kan a k'a ka sariya jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ɲɛnamaya tɛ taa fɛn min kɔ sariya la o ka se ka ɲɛfɔ u ɲɛna todunkan na. a diyara n ye maître an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye an ye faamuyali caman sɔrɔ a la ni ne ko ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon jɛmukan kɔnɔ min ni an kun y'a siginin kan le caractère personnel de la peine a fɔra bamanankan na ne ni aw ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na o la an bɛ damakasi kɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma minnu da bɛ don kiriko la u k'a dɔn k'a fɔ sariya de y'a kalifa u la sariya ye min kalifa u la u kana a kɛ dansago ye a kana kɛ bingani ye ɔ hakili la u ye anw yɛrɛ kalan nin na k'a fɔ ko sariya tɛ nin dɔngɔ baara ye a y'a fɔ cogo min na i bɛ tɛmɛ o kan a ka di a man di ye i bɛ tɛmɛ a kan ko mɔgɔ si tɛ ale sanfɛ mais ni nin an ye misali minnu ye sariya dɔnbaga bɔra k'a fɔ o tigilamɔgɔw ye bingani kɛ u y'u yɛrɛ bila sariya sanfɛ mun kan ka k'o la jamana faamaw k'u hakili kɛ n na ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala barakatu. Félicitations.